When
Ame foli kɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen na dugutigi tɔgɔ la alimami tɔgɔ la duguden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ ale fo kosɛbɛ parce que an kɔrɔkɛ n'o ye Dawuti a ye boli k'a nɔfɛ mɔgɔw b'a fɔ ko fa b'a la a bɛ tan a bɛ tan a donna tan a bɔra tan mais dɔwɛrɛ tɛ alako de don n'i tugula alako la dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko fa de b'i la mais a fara tɛ ye kɛnɛ kan dɛ a bɛ lahara de donc nin kɛnɛ nin an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso maa o maa y'i sen da i kun ka se kɛnɛ nin kan an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma kɔɲɔ nin ala ka don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la min ma mɔgɔ natɔ sɔrɔ o kana mɔgɔ si taatɔ sɔrɔ ali an bɛ foli di ali yɛrɛ ma kosɛbɛ a y'an ka baara bɔ kɛnɛ kan hali n'a dara Ayidara denkɛ weleli ma san o san ka n'anw fɛ ba nin kɔ yan an b'a fo kosɛbɛ ni nin tun b'a kɛ anw tun b'a fɔ ko ala ko ti tiɲɛ ye ne yɛrɛ zumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne n'a fa ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Ngolobugu bɛɛ b'a kalama an bɛ